kalo woro o kon dilen do ministre ma o ma ku ga minanw fara ɲɔgɔn kan ka taa ka bɔ Mali kɔnɔna ayiwa yɛrɛ la ka fɔ ko gouvernement na ko yɛlɛma dɔw kɔni donna la sabula ministre dɔw bɛ yen nɔ olu bɔr'u place la Amdalayi Ase ko so jamjamba dɔ kɔni binna a yɛrɛ ma kati a yɛrɛ la ka fɔ ko kamalen dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o kɔni fagara a ka mobili kɔni kɔnɔ an balimaw aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kan kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Mali ani MINUSMA ka koɲɛw kɔni kunna a yɛrɛ la ka fɔ ko kalo wɔɔrɔ kɔni dilen do MINUSMA ma u k'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ko ka taa ka bɔ Mali kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yɛrɛ la ka fɔ ko juma tɛmɛnen min tun ye juin kalo tile 30 ye ONU ka conseil de sécurité kɔni sigira min kɛnɛ kan n'u kumana MINUSMA kɔni ka mandat renouvelé ko kan Mali kɔni na ayiwa o kɛnɛ kan a yɛrɛ la ka fɔ ko maa 15 olu kɔni y'u bolo kɔrɔta k'a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni jɛnna ni Mali kɔni ka kumakan ye n'o de ye k'a fɔ ko MINUSMA ka mandat tɛ renouvelé Mali kɔni kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la min ye ONU ka conseil de sécurité olu kɔni ye décret bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko MINUSMA kɔni ka mandat kɔni tɛna renouvelé sabula Mali autorités kɔni ka laɲini kɔni don o senfɛ ko kalo wɔɔrɔ kɔni dilen do u ma ko u k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn ayiwa hakilina jiginna an b'a yira la k'a fɔ MINUSMA nin ye ale san 10 kɔni ye Mali kɔni kɔnɔna la sabula kabini wagati min na kɛlɛ kun gannen do Mali la MINUSMA ma wele bila u ma k'u kana dɛmɛ don maliyɛnw ye walasa banbagati minnu bɛ Mali la olu bɛ se ka taa ka bɔ yen cogoya min na o senfɛ MINUSMA ale kɔni nana i congo Mali kɔni na ayiwa ko baara caman kɔni kɛra kɔnɔna la nka min ye Mali autorités yɛrɛ ka kumakan ye olu y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA welela ka na kun min na u ma se ka o kun kɔni ɲɛnabɔ o de hukumu na ko an bɛ don min na ko bi olu kɔni tɛ fɛ MINUSMA kɔni ka mandat kɔni ka renouvelé ko olu bɛ fɛ MINUSMA ka taa ayiwa ko ni kumakan in o tɛ k'a yira k'a fɔ ko nin ye Mali ani ONU kɔni ka baaraɲɔgɔnma kɔni bannen nka ko min ye MINUSMA de ta ye ko nin kɔni ye o bannen ayiwa MINUSMA maaw kɔni ka tagali kɔni ale kɔni dɔgɔ kɔni tɛgɛra sabula min ye ONU ka conseil de sécurité min kɛra nin don kɔfɔlen in na olu y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA maaw kɔni bɛ taa k'u bɛ minɛnw fara ɲɔgɔn kan fo ka taa bila min ye décembre kalo tile 31 na san 2023 kɔnɔna la MINUSMA kɔni bɛ tunu ka bɔ Mali kɔni kɔnɔna la ayiwa o senfɛ jamana dɔw kɔni y'u ka dusumakasa yira ko olu kɔni ma jɛn ni nin kumakan ye i n'a fɔ États-Unis Brésil Équateur ale n'a ɲɔgɔnna caman olu y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko bi nin kɔni tɛ MINUSMA kɔni taga wagati ye nka ko ni maliyɛnw kɔni ka laɲini kɔni don ko a na kɛ ten sa nka k'u bɛ min ɲini autorité kɔni fɛ ko kalo wɔɔrɔ min dilen do MINUSMA maaw kɔni ma k'u k'o t'u bolo u k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni min ye Albanie ale ni Équateur olu kɔni y'a laɲini ko min ye Mali autorités ye k'u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa kalataw bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na k'u k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a sen ma ko u ye kumakan minnu fɔ u ka kumakan ninnu bɛɛ lase u dan na walasa baara bɛ se ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bolo cogo min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye Abdoulaye Diop ye ni ale kɔni ye Mali ministre min sigilen bɛ Mali ani kɔfɛmɔgɔw ka kun kan ale kɔni bɔra ka walawalani kɛ an ka todunkan na MINUSMA kɔni ka tagali ko la aw ni an ka jɛ k'a lamɛn. O MINUSMA n'o ye diɲɛ seleke naani jamana ka jɛkulu ye n'o kun nana kabini san 10 pour que ka maliyɛnw dɛmɛ ka lakana ni sabati k'an ka jamana basigi san 10 ni kɔfɛ an y'a ye nɔ ma bɔ donc jamanadenw ani jamana ɲɛmaaw u ye laɲini kɛ juin kalo tile 16 New York k'a fɔ ko anw ka laɲini ye sisan MINUSMA ka baara nin bila pour que malidenw olu yɛrɛ k'u ka lakanani u k'o responsabilité ta k'o bɔ a sira fɛ an y'a ɲininkali fana kɛ ni tagali bɛ ka tagali kan ka se ka kɛ teliya la pour que an ka se ka an yɛlɛma an kan ka ko minnu boloda an ka se k'olu ta donc bi an sera yɔrɔ min k'a fɔ ko conseil de sécurité yɛrɛ sigira jamana 15 minnu bɛ conseil de sécurité la olu bɛɛ y'u bolo wuli k'a fɔ k'u sɔnna Mali ka laɲini ma o ye koba ye k'a fɔ k'an sera mais baaraba de kɛra pour que k'an se o yɔrɔ ma donc an b'a ɲini sisan nɔ an ni Nations Unies o kɔrɔ tɛ fana ko an ni Nations Unies tɛ baara kɛ MINUSMA ye Nations Unies jɛkulu dɔ de ye mais an n'u bɛ continuer ka baara kɛ an y'a yira k'a fɔ fana anw ka gouvernement parce que ni nin jɛkulu sugu b'a u fɛ yen hali u ka lakanani o bɛ dépend gouvernement la u sigilen bɛ yɔrɔ min na donc anw bɛ continuer an n'u bɛ baara kɛ pour que bɔli nin ka se ka kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye gɛlɛya wɛrɛ ma don a la donc résolution nin y'a yira k'a fɔ nin mandat min bɛ o banna bi k'a ta juillet kalo tile fɔlɔ ye fo ka se décembre kalo tile 31
mission mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ olu kan ka se ka sɔrɔdasiw ani civiliw an'u ka minɛnw o bɛɛ kan ka se ka bɔ o wagati kɔnɔ donc an bolo nin ye koba ye parce que an ma wuli fana tilegan fɛ dɔrɔn k'a fɔ ko an bɛ fɛ MINUSMA ka taa u nana an dɛmɛ min na nɔ ma b'o la an kun bɛ se ka sɔn o bɛɛ lajɛlen ma mais i nana ka an dɛmɛ nɔ ma bɔ mais sisan aw yɛrɛ bɛ ka fɔlɔ ka kɛ problème ye aw bɛ kojugu galon da jamana ɲɛmaaw la jamanadenw na aw bɛ jamanadenw kɔdon ɲɔgɔn na olu yɛrɛ fana jamana wɛrɛw minnu ye Mali jugu ye olu fana caman de dogolen bɛ kɔfɛ olu bɛ MINUSMA instrumentaliser pour que k'u ka objectif dɔ sɔrɔ donc an ko n'i tɛ se k'an dɛmɛ o bɛɛ bɛ tɛmɛ mais n'i sigira jamana tiɲɛni fana kan an tɛ se k'an sigi k'i lajɛ donc sisan an y'a yira k'a fɔ Mali ka lakanani a n'a ka ɲɛta o kan ka kɛ malidenw yɛrɛ de ka responsabilité ye an ye fɛɛrɛ caman tigɛ k'a fɔ ni nin tagali hali n'a kɛra sini ye a bɛ kɛ cogo di donc fɛɛrɛw tigɛlen don an labɛnnen bɛ pour que n'olu bɔra yɔrɔ minnu na an bɛ na ye cogo min donc an bɛna jɛkulu de sigi sisan nɔ MINUSMA ani gouvernement cɛ donc gouvernement jɛkulu caman bɛ don la donc an bɛ fɛn dilan n'a bɛ fɔ o ma ko plan de retrait an bɛ sigi ka bɛn a la k'a fɔ sɔrɔdasi kunda a ko bɛ kɛ cogo di ni aw bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn anw bɛ na cogo di o ko bɛɛ bɛ kɛ cogo di sɔrɔdasi minnu kan ka bɔ jamana kɔnɔ dɛmɛ jumɛn ka kan olu b'o baara kɛ civil kunda fana an bɛ sigi ka baara lajɛ a planw bɛ kɛ cogo min donc an b'o exécution de daminɛ dɔɔni dɔɔni sisan nɔ donc an bɛ se 31 décembre la wagati min o kan ka sɔrɔ a baara nɔ caman bɔra a la quoi. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka yira k'a fɔ Mali gouvernement la ko yɛlɛma caman kɔni dɔ la sabula ministre dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɔr'u place la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ na k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen min ye juillet kalo tile fɔlɔ ye ayiwa kunnafoniyaw kɔni bɔra min ye ministre caman ye ko olu kɔni bɔr'u place la wa ministre kuraw kɔni fana nana Mali gouvernement kɔnɔna la. Ayiwa yirala k'a fɔ min ye premier ministre Choguel Kogala Mayiga ale kɔni ye yɛlɛma don a ka ministre kɔni dagayɔrɔ kɔni na ayiwa ko ni yɛlɛmani na maga kɛra ministériel minnu na ko o bɛ taa ministre so 16 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa o ministre so 16 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni na a yirala k'a fɔ ko 12 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ olu taara so olu nɔ labilala ni ministre kura ye ayiwa ko ministre 4 fana bɛ yen nɔ olu kɔni bɔr'u place la ka ministre so wɛrɛ di u kɔni ma nka olu kɔni ma bɔ ministeriya kɔni na an bɛ wagati min na ko bi min ye ministre kuraw ye olu kɔni bɛna baaraw kɔni daminɛ ala tɛ mɛn ayiwa a yirala k'a fɔ ko ministre minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɔr'u place la a dɔw yɛrɛ ye premier ministre kɛrɛfɛmaw ye ni ani u caman ye jɛw kɔni kɛ don tɛmɛnenw na an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ Imam Umaru Jara ale ni Funɛ Kulubali ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni ministre min bɛ yen nɔ ni ale sigilen don kɛnɛya ko kunna ale fana bɔra a place la wa ni ministre min sigilen bɛ kalanko kɔni kunna ni ale fana bɔra a place la ani ministre min fana kɔni tun bɛ yen nɔ ni a kun bɛ ani ministre min fana kɔni tun bɛ télécommunication kunna ko ale fana bɔra a place la ayiwa ministre kura minnu kɔni bɛ yen nɔ an bɛna an da don olu kɔni na k'olu fɔ aw ye ayiwa ministre kuraw kɔni na a yirala k'a fɔ ko ministre de l'éducation kura ale kɔni ye monsieur Amadou Sy Savané ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ale kɔni maa min kɔni tun bɛ u bɔra yen ka kɛ ministre wɛrɛ ye maa min kura min bɛ yen nɔ k'o tɔgɔ ye Burema Kansayi ye ministre des mines ale kɔni ye Amadou Keita ye ministre de la santé et du développement social ale kɔni tɔgɔ ye colonel Hassan Bajalo Touré ministre du travail et de la fonction publique et du dialogue social k'o kɔni ye Fassoum Kulubali ye ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la constitution citoyenne monsieur Abdoul Kassim Ibrahim Fomba ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine ale kɔni tɔgɔ ye monsieur Moussa Aktayer ni ale yɛrɛ kɔni kun ye ministre de la jeunesse kɔrɔ ye ale bɔra place la ka kɛ ni ministre ye wa o tɛmɛnen ka bɔ yen ko ministre de l'agriculture o ye Lassine Damele ye wa o tɛmɛnen ka bɔ yen ministre de l'énergie et de l'eau k'o ye madame Bintou Kamara ye yan an b'a yira k'a fɔ min ye ministre des mines et de l'énergie ale kɔni tɛ yen tuguni sabula a kɛra département 2 ye o tun bɛ ministre kelen de bolo fɔlɔ la n'o kɔni tun ye Seydou Lamine Traoré ni ale yɛrɛ kɔni tun ye a ka démission di a bɛ dɔgɔkun 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ministre de l'entrepreneuriat national et de l'emploi et de la formation professionnelle ko o dira madame Bagayogo Aminata Traoré ma ministre de la promotion de la femme et de l'enfant de la famille o dira min ye madame Mariam Maïga ye ministre de l'industrie et du commerce o dira monsieur Moussa Alassane Diallo ma ministre de l'urbanisme et de l'habitat, des domaines de l'aménagement, du territoire et de la population o dira monsieur Ibrahim Abdoulaye Touré kɔni ma
ayiwa min ye ministre de l'environnement et de l'assainissement du développement durable k'o dira monsieur Mamadou Samake ma. Ministre de la communication et de l'économie numérique, de la modernisation de l'administration o dira monsieur Alhamdou Ilianma. Ayiwa min ye ministre de l'élevage et de la pêche k'o dira Yuba ma. Wa ayiwa an balimaw ni ne kɔni ye an ka ministre kuraw kɔni ye ayiwa n'u olu kɔni bɛna baara daminɛ donna nata la an ka jamana kɔnɔna la ayiwa an bɛ dugawu kɛ jɔyɔrɔ min dir'u ma ala k'a ta fanga d'u ma ka an ka jamana kɔni kisi ka bɔ kojugu kɔni na lakanabaliya min bɛ an ka jamana la an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛn ani lakana kɔni sabati ka nin lakanabaliya in ta ka bɔ an kunna ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Amdalayi Asi kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko so dɔ kɔni binna a yɛrɛ kɔni ma ayiwa kibaruya min sera ma wuli a yirala ka fɔ ayiwa ko min ye nɛgɛ kaɲa 13 ye ka taa bila 14 kɔnɔna la tilegan fɛ ko so dɔ kɔni bɛ ni ale yɛrɛ bɛ taa étage 5 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na immeuble jan de don ko ale binna a yɛrɛ ma ayiwa o hukumu kɔnɔna la tuma min na nin waleya in kɔni kɛra ci bilara sapeur pompier maaw ma ko olu kɔni y'u senfa joona ka se nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na walasa ka taa dɛmɛ kɔni don ayiwa olu kɔni selen nin yɔrɔ kɔni na olu kɔni y'u ka baaraw kɛ walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a yira ka dɔn n'a sɔrɔ ni maa tora la walima ni maa batɔ la nka u ka kɔrɔfɔw y'a yira k'a fɔ ko nin so in kɔni binna a yɛrɛ ma tiɲɛni minnu kɛra la o y'a ye minɛn minnu bɛ so in kɔni kɔnɔ ani a ye tiɲɛni lase a kɛrɛfɛ so minnu kɔni ma wa o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni u y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni ni ma to a la sabula ni wagati in yɛrɛ kɛra waleya min na o y'a sɔrɔ maa caman yɛrɛ kɔni tun taara juma seli kɔni na o de kɛra ko in kɔni garijɛgɛma yɔrɔ ye ayiwa aw ni an ka jɛ ka min ye sapeur pompier maa minnu kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan olu kɔni ka ɲɛmɔgɔ a bɛ ka a da don nin kɔrɔfɔ ninnu na k'a ɲɛfɔ an ye an ka to dimu kan na kɔnɔ n'a sɔrɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye. So ye service de ye SOMAGEP ni EDM ka PCA ka bureau bɛ yen USAID ka bureau projet dɔ fana bɛ yen nɔ RTI sɛnɛ yiriwa o bɛ yen USAID ka projet wɛrɛ fana bɛ yen nɔ Mesure Malaria o fana bɛ yen donc ani PESI Mali donc a bɛɛ bureau de don parce que mɔgɔw kɛlen bɛ ka bureau ta mais bureau kelenw tɛ mais bureau caman b'a kɔnɔ a bɛ se bureau 5 6 ma. D'accord an bɛ fɛ ka mun dɔn sisan bâtiment kɔni binna mais je suppose que jan bâtiment ka bin bâtiment tɛ se k'i to a yɛrɛ ma sanfɛ dɔrɔn ka écrouler duguma peut-être a ye signe dɔw dégager déjà est ce que i bɛ se k'a fɔ an ye komi e yɛrɛ tun bɛ yan nɔ est ce que signe dɔw bɔra bâtiment na est ce que a fɔra ko ka bâtiment évacuer n'a sɔrɔ n'i bɛ se ka dɔn fɔ an la parce que a bɔnnen don anw hakili ma quoi. Bon signe dɔw tun bɔra la ka tɛmɛ signe bɔra la ka tɛmɛ parce que a y'an signaler à un moment donné a ye mankan bɔ mais a y'a sɔrɔ mɔgɔw tun tɛ yen nɔ. mɔgɔ dɔw tun b'a kɔnɔ u y'a ɲininka u y'a fɔ k'a fɔ signe kɛra donc on a demandé u ko u ye mɔgɔ bila ka na fɛnw kɛ donc maintenant k'u bɛna papiers kɛ k'a lajɛ si c'est mɔgɔ kan ka to a kɔnɔ ou bien mɔgɔ man ka to a kɔnɔ donc a ko tun b'o niveau la donc mɔgɔw tor'o de la k'u bɛ rapport kɔnɔ jusqu'à preuve de concret donc mɔgɔw tun ma hakilina prévu fɛngɛ jɔnjɔnma b'a la kosɛbɛ. mais est ce que fissure tun bɛ bâtiment na wa parce que an mankan bɔ o ye tiɲɛ mais est ce que a tun bɛ ka fissure. awɔ fissure tun b'a la parce que dugumana na pieds minnu b'a kɔrɔ quoi olu tun kari-karilen don. a duguma pieds yɛrɛ tun kari-karilen don. côté min binna o dugumana pieds fissure tun b'olu la quoi donc o de mankan bɔlen an y'a sɔrɔ fissure b'olu de la donc mais côté dɔ in tun t'a la. d'accord mais an ye information min sɔrɔ an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko urbanisme mɔgɔw habitant mɔgɔw k'u tun ye lettre bila ka na ko ka bâtiment évacuer ko depuis le 13 est ce que o kuma i bɛ dɔ kalama o ko la wa. awɔ minnu bɛ o côté la u ye papier bila ka na k'olu ka bâtiment in évacuer bon olu tun bɛ ka évacuer mais komi o fana retard ta sinon habitant mɔgɔw ye papier bila ka na papier dira mɔgɔ bɛ côté in na papier dir'olu bɛɛ ma k'u ka évacuer ka bɔ. depuis le 13 fo bi. ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka yira k'a fɔ Kati kɔkɔ plateau a yirala k'a fɔ ko kamalenin dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale su yɛrɛ yɛrɛ a ka mobili kɔni kɔnɔ ayiwa kibaruya minnu fana ma koɲa la olu y'a yirala k'a fɔ alamisa donna min tun ye juin kalo tile 29 ye ko min ye nɛgɛ kaɲa 14 wagati ye ko marifa mankan bɔra Kati kɔkɔ kin dɔ la kɛrɛnkɛrɛnna Atetibugu ayiwa a yirala k'a fɔ ko o marifatikan in kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye min ye Burema Sisoko ye ale kɔni ye kamalen ye min si bɛ taa san 39 kɔni na ko marifa cira ale de kɔni na a ka mobili kɔni kɔnɔna la ayiwa min yɛrɛ ye nɛgɛ kaɲa 16 ye an ka finitigilakaw olu kɔni y'u senfa ka se nin yɛrɛ kɔfɔlen in na ka taa sɔrɔ nin kamalen ye min si bɛ taa san 39 la ni a tɔgɔ ye Burema Sisoko ye ale kɔni fatura ayiwa ko jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ marifa ale de kɔni cira a la wa marifa cira la jeliba bɔra la wa u taara a su de sɔrɔ a ka mobili kɔni kɔnɔna la ayiwa o de kun kɔnɔna la min ye Kati finitigilakaw ye ko olu kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni da don sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na k'a yira ka dɔn maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin nin kamalen in kɔni ma
walasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ cogoya min na. Ayiwa an bɛ dugawu de kɛ Ala ka baarabara dalen nɔgɔya ni kamalen ye. Ni kamalen ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Burama Sisoko ye, ale yɛrɛ kɔni tun bɛ baara kɛ mine dɔ de la Kɛɲɛba fan fɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko ale tun ye interprète ye min bɛ nanzarakan yɛlɛma ka kɛ anglais kɔni ye. Ale ka baara kɔni tun bɛnnen bɛ o de kɔni ma. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka baarabara dalen nɔgɔya ye. Wa maa kɛra sababu ye ka ni bingani wale in ta ka ɲɛsin ni kamalen ma. An bɛ Ala deli Ala k'u yira an ka finitigilakaw la walasa u bɛ se k'u minɛ cogoya min na. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn